Biye juma ye Muharram kalo tile 10 ani 7 hijira bakele 400 ani 45 donna an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn sugantili la o kama an b'aw bisimila teleɲɛta ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin je sekinani tomba ale maɲɛma ka nɔrɔbila min ka baara ɲɛsinin don farafina woroduguyanfanw ani farafina sahel jamanaw ma ale kɔni bisimila an yɛrɛ ka premier ministre fɛ Egypte kɛlɛcɛ 400 ani 60 min tun bɛ MINUSMA kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni taara u ka jamana kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na min ye Niger jamana ye u ye RFI ani France 24 ka baara ɲɔngiri Niger yɛrɛ jamana kɔnɔna na. I n'a fɔ an da magara la an ka bakurubaw la cogo min na Leonardo Santos Simao ale de ye maa ye min ye diɲɛ seginani tɔnba ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen cilen ye min ka baara bɛ ɲɛsin farafina woroduguyanfanw ani farafina sahel jamanaw kɔni bɛɛ lajɛlen ma o kama walasa ka se ka faamuya sɔrɔ Mali yɛrɛ kow la ani Mali yɛrɛ taabolo la ale bisimilala an yɛrɛ ka minisiri maɲɛma fɛ Dr Choguel Kokala Mayiga sigi yɛrɛ kɔni kɛra minisiri fana ɲɛna minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnɛwali ma Aissata Mayiga ale ye ɲini minnu k'a ko la an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. An ka gouvernement maɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma bɔ u yɛrɛ ye ka fanga yɛrɛ kɔni ta ko a kɔni kɛra maliyɛnw ka yamaruya de kɔnɔna la barisa malidenw kɔni bɔra juin kalo tile 5 kana se août kalo tile 18 ma san 2020 kɛrɛnkɛrɛnnenya la kulu dɔ ka sira fɛ u b'a fɔ mun ma ko M5 RFP k'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ yɛlɛma yɛrɛ kɔni ka don fanga yɛrɛ kɔni na Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ hali sisan nɔ ko maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun kɔnɔ ko Nations Unies ma k'u kun bɛna se ka na ni bɛn yɛrɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko ga ko kɔfɛ de maaw yɛrɛ nana dɔn ko u nakun yɛrɛ tɛ bamaci waleya kɛlɛli k'u nakun de ko ka bɛn sabati o de kɔni na san 7 bɔɲɔgɔnko kɔfɛ anw ka jamana kɔnɔna la Nations Unies ma olu yɛrɛ kɔni dɛsɛra u ka baara la ni o ye bamaci waleya yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ hali sisan ko cakɛda baara dɔ sigilen don n'a bɛ f'o ma ko EJ ni ale ɲɛsinnen don kalafili baaraw ɲɛnabɔli la walasa ni kalafiliw kɛra an ka jamana kɔnɔ sɔsɔli kana don a la fo ka taa se an ka sariya sunba yɛrɛ kɔni baaraw fana sinsili ma a y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ baara kɛ ni jɔsen 3 de ni o ye an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya bonyali ani maa minnu bɛ baara kɛ olu bonyali ka tila ka fɛɛrɛw bila sen kan baaraw kɔnɔna la malidenw yɛrɛ ka laɲini bɛ se ka sabati cogoya min na o de an ka jamana jɔsen 3 yɛrɛ kɔni wa a y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko gouvernement maw u ni parti politikiw na sigi walasa ka se ka wagati fɔ kalafili ninnu kan ka kɛ wagati minnu na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a tilala ka ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya minnu b'an ka jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wariko fanfɛla la ka sababu kɛ furugufurugu min ani an ka jamana jɛɲɔgɔn dɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye partenaires ye nka a y'a yira k'a fɔ ko o n'a ta bɛɛ ko an kɔni cɛsirilen don barisa hali n'o y'a sɔrɔ wari hakɛ min yɛrɛ bɛ yen n'a tɛ sefa wari miliyari 500 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni bɔ ko ga o n'a ta bɛɛ ko an kɔni sera ka minɛn ɲɛnamaw san ka di an ka kɛlɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ma fɛn min ye Nations Unies ka maakura ye anw ka jamana kɔnɔna la ni o ye Leonardo Santos Simao ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni bɛn ni basigi tɛ ko jamana foyi ka ɲɛtaga yɛrɛ tɛ sabati o de la a y'a yira ka kumaw kɔnɔna la ko Mali ni Nations Unies maaw na u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali sisan nɔ walasa camancɛ fanga in bɛ se ka cɛ kuncɛko ɲuman na cogoya min na jango MINUSMA maaw yɛrɛ tagali kɔfɛ. Mali jamana ani MINUSMA maaw tun bɛ ɲɔgɔn ye baara min na walasa min ye MINUSMA yɛrɛ ye u bɛ se ka cari ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kan hɛrɛ ani baden na o ɲɔgɔn yew kɔni kun furila juma août kalo tile 4 san 2023 a yirala k'a fɔ sa min kɔni ye nin baara in ye a kɔni kɛra hukumu dɔ kɔni kɔnɔna na n'o ye sariyakisɛ ye n'u k'a ma ko résolution 2690 n'o yɛrɛ kɔni taara conseil de sécurité maaw fɛ walasa min ye MINUSMA ye u yɛrɛ bɛ se ka taa hɛrɛ ani baden na cogo min na ka bɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔni kɔnɔna na baaraw kɔni bannen min ye général de division Mamadou Gueye n'ale ye commandant de la force MINUSMA par intérim ye ani fo ka taa se docteur Madou Diallo ni ale yɛrɛ bɛ ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale la olu kɔni kumana ni waleya in kan.
an filɛ nin ye ka baara min daminɛ bi sɔgɔmada in na ni baara in n'a bɛ ka tɛmɛ anw ani Mali gouvernement maaw ni ɲɔgɔn cɛ. Baara do baara min ni nafaba de bi a la. A baara in bi kɛ sababu fana kɔni ye an kun bi baara min na ka se ka a baaraw olu yɛlɛma ka di maa minnu kan ka nin baara ninnu kɛ anw kɔfɛ. I n'a fɔ sariya yɛrɛ bɛ laɲini kɛ cogoya min na ko olu an ka bɔli a kan ka labɛn ka ɲɛ k'a bila sariyaw kɔnɔ ani baaraw ka yɛlɛma ka di sariyaw kɔnɔ. A bɛ ɲini san fɛn min ye diɲɛsɛrɛgɛ naani jɛkulu cakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ni gafe b'u bolo ka baara kɛ n'u ye mandat ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ an jɛɲɔgɔn maliyɛnw kɔni ye fɛn min ye a tigi ka baara kun ye min ye kosɛbɛ ani a ka baara fanba kun ye min ye ka se ka o ɲɛfɔli kɔni kɛ Mali ɲɛmaaw ye cogoya min na ani a kan ka baara min fana n'u ye baara kumabaw ye minnu kan ka yɛlɛma ka di Mali baarakɛlaw ma Mali ɲɛmaaw kɔni ma olu fana ka se ka dɔ cogoya min na pour que tiɲɛ don baara tali bɛna kɛ nka baara dɔw bɛ nafaba bɛ olu la n'o an bɔlen kuma min na Mali ɲɛmaaw ka se ka tɛmɛ ni olu baaraw ye cogoya min na o baaraw nafaba de bɛ o la. Ni an sela ka an sɔnni sigi ni baara ninnu a fanbaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna a bɛ ɲini sisan jamana ɲɛmaaw fɛ ka se jamana ɲɛmaaw ka a jateminɛ sisan ni baara ninnu bɛɛ la baara jumɛn de bɛ yen bi min ye baarabaw ye min ye baara sahaliw nafamaw ye ni olu baara ninnu dɔnna ɲɔgɔnni kɔni fɛ olu de b'a a jateminɛ sisan baara ninnu olu kan ka yɛlɛma cogoya jumɛn de la ka bila Mali maaw ka bolo kan Mali ɲɛmaaw ka bolo kan. A bɛ se ka kɛ hali Nations Unies olu yɛrɛ ka cakɛ yɔrɔ dɔ fɛ i n'a fɔ a bɛ se ka di Mali yɛrɛ ka cakɛ yɔrɔ dɔ kɔni ma i n'a fɔ a bɛ se ka di cakɛ yɔrɔ wɛrɛw ma maa wɛrɛw ma nka Mali ɲɛmaaw yɔrɔ ka laɲini kɔnɔna na. Gouvernement kɔni ka fan fɛ anw ye cakɛ yɔrɔba 2 kɔni bila sen kan cakɛ yɔrɔ minnu bɛ o sinsin ni baara ninnu kɔnɔna a kɛrɛnkɛrɛnna kelen bɛ o kɔni ɲɛsinlen don Mali ka fan yɛrɛ kɔni de ma a fɔlɔ ye min ye fɔlɔ bi baara bi ɲɛsin i n'a fɔ lakanako ani lahuta dɔɔni n'u ko logistique o kɔni kan filanan ale ka baara bi ɲɛsin min ma n'u ye baara ninnu min bɛna yɛlɛma ka di maa wɛrɛw ma olu bɛna kɛ cogo jumɛn de la sabanan sa olu ka baara bɛɛ ɲɛsin bɛ min ma n'u ye jamana yɛrɛ ka maa kɛrɛnkɛrɛnw le MINUSMA bɛna bɔli min kɛ a bɛ se ka na ni fɛn jumɛnw ye olu ka baara bi ɲɛsin o de ma i n'a fɔ a bɛ se ka na ni fɛn jumɛn ye jamanadenw kan u ka baaraw bɛna sinsin u ma aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na baara kɛ cogoya dɔ bɛ yen o kɔni bɔla ka ban n'an b'a wele ko chronogramme ka ɲɛsin MINUSMA bɛɛ ka sɔrɔsi daga minnu bila ye fɛɛrɛw bɛɛ bɛ sen kan yaasa fɛn min ye MINUSMA kun bɛ kɛlɛ daga minnu kɔnɔna ka se ka olu yɛlɛma ka di Mali wolomasiritabaw kɔni ma walima k'a di maa wɛrɛw ma minnu bɛ yen ni olu sugantilen don jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ. An da sera fana ma bakurubaw la min ye Egypte kɛlɛcɛ 460 ye minnu tun bɛ MINUSMA kɔnɔna na n'u tun bɛ baara la anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ni u ka baara tun bɛ ɲɛsin doniw yɛrɛ kɔlɔsili ma ka bɔ yɔrɔ la ka se yɔrɔ wɛrɛw la olu kɔni bɔra MINUSMA kɔnɔ ka se u yɛrɛ ka jamana kan min kɔni ye juillet kalo tile 28 tɛmɛnen ye Abdou Watara ale ye ɲinini minnu k'a ko la an ka jɛ ka ɲɛmada u fɛ. Ni kɛlɛkɛcɛ ninnu ye baara kɛ an ka diɲɛ sɛgɛnna ni kɛlɛbɔn bolofara min b'an ka jamana kɔnɔ u ka wulikajɔw kɛra sababu ye u ye maa caman lakana Gao sira fɛ ka se Tesalit ani u tɛmɛna Kidal fo ka se Aguelok ma gɛlɛyaw kɔnɔna la gɛlɛya minnu yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ Mamudu Tuluw ka mugu pɛrɛntaw o kun dolen bɛ sira la u ye baara caman kɛ fana min bɛ tali kɛ lakana koɲɛw la ka ɲɛsin Mali lakana tigilamaw ale ni an ka jamana kɔnɔden gansanw ma Egypte ni kɛlɛkɛcɛ ninnu n'u tun bɛ MINUSMA la u ye baara caman fana kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ baara minnu bɛ tali kɛ dɛmɛ la k'a di an ka jamana kɔnɔdenw ma n'o ye balo ye ka se lakɔliminɛw ma ani ka maaw yɛrɛ furakɛ u n'a ɲɔgɔnna caman wa dɛmɛ fana taara ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ degun kɔnɔna la a yirala k'a fɔ Egypte kɛlɛbancɛ ninnu olu ka taali yɛrɛ kun kofɔra sani diɲɛ seleke naani jɛkulu tɔnba olu ka sariya nimero 26/90 k'o ta k'o bila sen kan k'a yira k'a fɔ ko MINUSMA ka baara banna Mali jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ nin fana kɔfɛ n'o ye Egypte kɛlɛbancɛw ye minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu kɔni y'u ka kasaw cɛ min ye Senegal ta ye ka se Burkina Faso ani Côte d'Ivoire ka se Bangladesh ma olu fana bɛna an ka jamana bila a bɛna kɛ sababu ye u ka daga yɔrɔ minnu bɛ Ogosagu, Gundam, Ber ani Menaka u bɛɛ lajɛlen bɛna datugu ka da nin bɛɛ lajɛlen kan MINUSMA ka maaw bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni Desanburu kalo tile 31 san 2023 san.
maɲɔgɔnɔ cɛjugu dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko formol a yirala k'a fɔ ni kɔni ye maɲɔgɔnɔ gɛlɛn ye min yɛrɛ ni a labaarali kɔni a man ɲi nka halisa a yirala k'a fɔ kangarida gɛlɛnw kɔfɛ maa dɔw kɔni sɔrɔla halisa minnu kɔni bɛ a labaara ka se ka dumuni yɛrɛ kɔni lasago n'a ye a dun yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔnɔna na ko min ye kansɛri bana juguman ye a bɛ se k'o lase adamaden ma wa a bɛ kɛ dumuni minnu fana la n'a bɛ se maaw kɔnɔ a yirala k'a fɔ fana a bɛ kɛ sababu ye ka dankari kosɛbɛ adamaden yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya la sigida la Ayisata Mayiga an ka jɛ k'ale ka kumaw lamɛn ni maɲɔgɔnɔ gɛlɛn in kan. Jateminɛliw kɔni a yira k'a fɔ ko fɛn min ye feerekɛla dɔw ye ko olu bɛ formol yɛrɛ kɔni kɛ u ka dumuni na ni o kɔni ye produit min b'a to dumuni yɛrɛ bɛ se ka mara ka mɛn o dɔ bɛ se ka tali kɛ sogo la ani jɛgɛ n'i y'a jateminɛ n'a kɔni kɛra ni fɛn kofɔlen ninnu na i bɛ taa sɔrɔ dimɔgɔ yɛrɛ kɔni tɛ munumunu o sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ tomati mɔnenba yɛrɛ do ga i b'a sɔrɔ a kisɛ yɛrɛ kɔni ye gere ye walima n'a kɛra ɲugu yɛrɛ sanfɛ i bɛ taa sɔrɔ ɲugu kɛnɛ do ka sɔrɔ an bɛ funteni yɛrɛ kɔni camancɛ kɔnɔna la n'i y'olu jateminɛ o kɔni ye formol yɛrɛ de kɔni ka baara ye barisa ale kɔni bɛ dumuni mara kosɛbɛ ni formol kɔni bɛ dumuni na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye charbon kelen ye ko o kɔni bɛ se k'a to ni fɛn jugu in yɛrɛ bɛ se ka bɔ dumuni na a fɛɛrɛ ye mun ye o de ye i ka dumuni ninnu yɛrɛ kɔni bila ji la i ye charbon yɛrɛ kɛ ji mun na miniti 30 bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka fara o kan sɛgɛsɛgɛliw kan ka caya an ka sugu kɔnɔnaw la walasa ka taa lajɛ ni produit jugu in bɛ maa minnu ka dumuniw yɛrɛ la ka se ka a minɛ olu yɛrɛ kɔni na maa minnu yɛrɛ nɔ belebele bɛ nin na o de ye jagokɛlaw ye jagokɛla minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka wari sɔrɔ teliya la ka maaw ka kɛnɛya yɛrɛ kɔni bila farati yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka fara o kan ni produit n'a ɲɔgɔnna ninnu gɛlɛya yɛrɛ kɔni kan ka don olu sɔrɔli la walasa a kana kɛ bɛɛ bolo ka taa tiɲɛni yɛrɛ kɔni kɛ ni a ye. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko kɔlɔlɔ foyi kɔni ma ye ɲina angɛrɛw la angɛrɛ minnu kɔni donna campagne agricole 2023 yɛrɛ kɔni dafɛ Mali mumɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na bawo min ye laboratoire ye olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw bɔ ka bin ka yira k'a fɔ ko angɛrɛ fɛn fɛn ni a kɔni taara ka labara sɛnɛkɛlaw fɛ ko a bɛɛ kɔni bɛ sariya kɔnɔna na ko wa ko kɔlɔlɔ foyi kɔni t'a la nin kɔni ɲɛfɔra direction nationale de l'agriculture maaw fɛ Ali Kulubali ale ye ɲinini minnu k'a ko la an ka jɛ ko lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Sariya sun min bi faso Mali kɔnɔ ni a bi nɔgɔ ninnu ka se ka o larawelew kɔni jateminɛ yana ka kɛ sumanw kɔnɔ ka se ka dugukolo ka a lafa ani ka dugukolo kɛ dugukolo jɛlen ye ka kisi tiɲɛni ma ani sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔni kisi tiɲɛni kɔni ma ni u b'a a numero yɛrɛ wele ko loi d'orientation agricole ni a numero ye 130 kɔnde a jirala k'a fɔ jamana ɲɛmaw ko o kɔni ye o baro kɔni dabɔ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ nɔgɔ kɔni bɛ yen ko olu bɛna jateminɛ fɛn ye jakɛyɔrɔ kɔni fɛ min ka baara ɲɛsin bɛ sɛnɛko ma ni u b'a wele ko direction nationale de l'agriculture ni a corokan ye DNA ye jirala k'a fɔ ani a baarakɛyɔrɔ tɔw bɛɛ min bi fan wɛrɛw kɔni fɛ ko olu bɛɛ bɛna nin baara ninnu ka se ka a kɔni jateminɛ wa a jirala k'a fɔ a baaraw fana o kɔni ye n'u donna o bi sen fana kɔni de kan a jirala k'a fɔ o de sen fɛ sa fɛn ye wulikajɔ min kɔni kɛla maaw kɔni fɛ yaasa ka se ka nɔgɔ ninnu kɔni jateminɛ a jirala k'a fɔ nɔgɔ minnu bɛ ni olu ta la yaasa k'u sɛgɛsɛgɛ a jirala k'a fɔ olu nɔgɔ ninnu u ta la fan minnu de fɛ Buguni bi a la fɛn ye Kumatun Sikaso Kajolo Kucala Fana Joyila ka taa se Welesebugu Kita ani fɛn ye Bamako OAJVN fɛn ye nɔgɔ tɔnw bi yɔrɔ min na n'u b'a wele ko stock d'engrais a jirala k'a fɔ magasin bɔ kɔni kɔnɔna fournisseur bɔ kɔni fɛ a jirala k'a fɔ yɔrɔ minnu fana kɔni ta la ka olu ta fana kɔni jateminɛ o senfɛ o de kɛla Toguna agro-industrie DPA Gypsarli ka taa se partenaire agricole Ɲumani SA Constin Mali fertilisant ka taa se Madicom ka taa se fɛn ye Afrique Auto ani Mamadou Sempara olu ka yɔrɔ kɔni ma a jirala k'a fɔ o kɔfɛ magasin wɛrɛw fana bɛ wulikajɔ kɛlɛ ka se ka olu fana kɔni jateminɛ i n'a fɔ Mali sɛnɛ jigi ka taa se Yara agro chimie kɔni ma min ye Sogefer ye Stone Sedicom ka taa se SDMD ma fɛn ye Sankoyi ye ani fɛn ye Sokodim ani Satracom fɛn ye yɔrɔ minnu fana bɛ ni u kɔni ye olu ta ka se ka olu ka nɔgɔ a suguyaw ka se ka olu kɔni jateminɛ ni u b'a wele ko dépôt d'engrais a jirala k'a fɔ o kɛla yɔrɔ min kɔni de fɛn ye n'u kɛla zone CMDT ka taa se OAJVN kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ fɛn ye minnu tala o senfɛ a jirala k'a fɔ n'u b'a wele ko échantillonnage a jirala k'a fɔ fɛn ye échantillonnage $5,000 ba 379 ani 250 tɔnni la a jirala k'a fɔ ko o kɔni ta la ni o b'a wele ko tonne de complexe coton min ye tonne de complexe céréales n'u ye ɲɔkisɛ ɲɔ yanfan kɔnde a jirala k'a fɔ ko o tɔnni 3 ani
ba shegi bisaba ani fila ani kɛmɛ kɔnɔntɔn o fana kɔni t'a la ani ka ire fana kɔnɔna sa n'u ye engrais ire kɔnde o n'u nɔgɔ ye o tɔni 10 ani 1 ba kɛmɛ ani 80 ani 4 ani 600 ani 50 bɔɲɔgɔnko ko o fana kɔni jateminɛna o y'a jira k'a fɔ n'i ye olu kɔni jateminɛ échantillon minnu bɛ yen sisan ni olu kɔni t'a la u bɛ se ka jate bɔ min na fɛn min ye u bɛ min wele ko échantillon de complexe coton a jirala k'a fɔ 60 o t'a la o la fɛn min ye échantillon de complexe céréales 50 ani 3 bɔɲɔgɔnko o kɔni t'a la o la échantillon dire o ye 60 ani 1 bɔɲɔgɔnko ka se ka o kɔni ta o la o y'a jira k'a fɔ o ye ni échantillon minnu ta fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ sa ko o sɔrɔla k'u ta k'u fili ka na yɔrɔ la yɔrɔ min kan ka ninnu kɔni sɛgɛsɛgɛ ni o cakɛyɔrɔ o bɛ Sotiba ni o b'a wele ko laboratoire sol eau plante de Sotiba ni dɔw ko labosep a jirala k'a fɔ ko a nana o yɔrɔ kɔnde la olu ka se ka jateminɛw kɛ n'a sɔrɔ pɔsɔni a bi fɛn min ye nin fɛn ninnu kɔnɔna o pɔsɔni o ka se ka dɔn cogoya min de la a jirala k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bi don min de fɛ o de ye fɛn min ye wulikajɔ minnu fana kɔni kɛla fɛn min ye u bɛ min wele ko subvention de la campagne 2023 jamana bɛ dɛmɛ min kɛ sɛnɛ ta nasira kɔni fɛ o min kɛla san 2023 kɔnɔna na fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ka cakɛyɔrɔ a direction ba n'u ye direction nationale de l'agriculture kɔnde ka wulikajɔ kɛ ka fournisseurs minnu bi na ni engrais ye ani ka engrais pɔsɔni ani fɛn min ye nɔgɔw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni jateminɛ ka nɔgɔ ninnu bɛɛ kɔni jateminɛ cogoya min na ka se ka olu ka baaraw kɔni kɛ ani u ka se ka don sumaw kɔrɔ ka kɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔni wuli ka bɔ u kan a jirala k'a fɔ n'i ye Bamako kɔni ta ka lajɛ ADRS Bandiagara Buguni ka taa se Joila ani ka taa se Douanzan Gao Kayi Kita Kulukoro Kucala Mopti Nara Nyoro fo ka taa se fɛn min ye ODRS Officierie Segu OHVN OMB a taa se OBIB ORM 100 Segu a jirala k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɔni kɛ subvention minnu kɔni fana kɔni kɛla ni campagne in kɔni de la ko o ye maa minnu fana kɔni jateminɛ o la ko fɛn min ye Ag Mohamed Ouloulou et fils Planeto Distribution Orgafer Sarl Sewa Agro Business Éléphant Vert Mali DPA Industrie SA Toguna Industrie Janet et frères Eli Jara Profeba Mali Bakore Sila Ipro Agro Sarl Jeep Sarl Sarl Mohamed Alouseni Maïga Sofavia Mali Sene Yiriwaso Mali Engrais Yama Seneso Sarl GIE Agro Silvo Pastoral Société Sango Sikomaf Agri Obtention Magurani Sadio Sarl fɛn ye jamana sɛnɛko direction ba y'a jira k'a fɔ kalo kile 31 san 2023 k'u ka jateminɛw kɔnɔna u bɛ min wele ko type d'engrais engrais suguya min bɛ ni olu kɔni ye o ta k'o jateminɛ n'u ye nɔgɔ kɔnde ko a tɔni 10,8 ani 600 bɔɲɔgɔnko ire la o baara kɔni kɛla DAP kɔnɔna ani ka taa se fɛn min ye u bɛ min wele ko NPK a jirala k'a fɔ o 5,000 ani 70 bɔɲɔgɔnko dapusa o 500 ani 80 ko o kɔni jateminɛna min ye engrais organique kɔni ye a jirala k'a fɔ o tɔni 17 ani 800 bɔɲɔgɔnko o de hokumu kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ n'u ye jateminɛ kɛ fɛn ye jatew bɛɛ lajɛlen kɔni bɔlen kɔfɛ o nana ye k'a fɔ baara minnu kɔni kɛla laboratoire kɔni fɛ o nana ye k'a fɔ engrais minnu n'u ye nɔgɔw ye ka taa se a ɲɔgɔnnaw ma tali kɛla ka minnu kɔni jateminɛ ko ninnu si kɔni ma bɔ fɛn ye o dilali sariyaw kɔni kɔnɔna a bɛɛ lajɛlen bi sariya kɔni kɔnɔna o y'a jira fana k'a fɔ baara minnu filɛ ka kɛ nin ye ko a bi sariya dɔ de kɔni kɔnɔna sariya min bi nin baara ninnu kɔni yamaruya ni a sariya a bilala sen kan a bi waati dama dama kɔni bɔ ni o b'a wele ko règlement en vigueur notamment le règlement n'u ko C règle 13-12-12 ni fɛn ye olu bi jateminɛ kɛ fɛn ye nɔgɔko bɛɛ lajɛlen kɔni de la ni sariya sun min fana bi jateminɛ kɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna na fɛn ye nɔgɔko olu bɛɛ lajɛlen se ka jateminɛ n'u bilala sen kan san 2008 ko ninnu bɛɛ de bi yamaruya kɔni di jamana baarakɛlaw ani ɲɛmaaw ka se ka nin baara ninnu kɔni kɛ cogoya min na. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Abdou Ouattara fɛ. Niger jamana ɲɛmaaw ye sariya ta i n'a fɔ farafinna jamana wɛrɛw ka ɲɛsin Radio France International ani France 24 ma. Niger jamana kɔnɔdenw kɔni bɔra kalama k'a fɔ Radio France International ale ni France 24 u tɛ ka sɔrɔ Niger jamana kɔnɔ tuguni. O kɛra sababu ye ni kunnafonidiso ninnu yɛrɛ ka ɲɛmaayaso ye dantigɛli kɛ ko nin kɛra dantɛmɛwale ka ɲɛsin olu ma ka sababu kɛ olu ma bɔ foyi kalama nin ko in na. Nin baara ninnu kɛra dɔgɔkun kelen fanga dafiri kɛlen kɔ Niger jamana kan. I n'a fɔ Mali fana y'a kɛ cogoya min na ani Burkina Faso olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye Faransi kunnafonidisira n'o ye arajo ye RFI a télévision sira o ye France 24 ye k'u bɛɛ lajɛlen ka laseliw lajɔ u ka jamanaw kɔnɔ.
Zimbabwe jamana ɲɛma n'ale bɛ wele ko Emerson ale ye kuransoba dɔ kurubokarili kɛ u ka jamana kan. Kuranso min yɛrɛ jɔra Chinois fɛ. A yirala k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye ka caman ba bɔ kurantigɛ yɛrɛ la. A baara kɔni kɛra u ka jamana kɔnɔ ka sanga ni kalafiliw yɛrɛ natɔ ye. Maa minnu a si bɛ san 80 na jamana ɲɛmaya a bɛna a kanbɔ nɔfɛ a tako filanan na min baaraw kan ka kɛ u ti kalo in tile 23. A ka wulikajɔ ni cɛsuru la a kɔni bɛ ka baara caman kɛ min bɛ tali kɛ yɔrɔ dayɛlɛw la. O yɔrɔ dayɛlɛ ninnu walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka ale ta. A baara fɔlɔ yɛrɛ dɔ kɛra min ye o kɛra tɛnɛndon charbon bɔrɔba dɔ a ye o dayɛlɛ min ye furakɛlisoba dɔ ye n'o ye clinique dɔ ye o fana dayɛlɛla araba min bɛ da o fana kan. Kuransoba min bilala sen kan n'a megawati bɛ taa 600 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la. O laɲini ye min ye kuranko ka se ka yiriwa u ka jamana kɔnɔ walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka kala ta ale ye. Uganda jamana kan u ka polisilakaw ye dantigɛli kɛ k'a fɔ bateau dɔ kɔni binna u ka baji dɔ la n'a bɛ wele ko Lac Victoria. N'i y'a kɔɲɔw ta k'u lajɛ polisiw ka ɲɛmaa ko maa 34 o de tun bɛ bateau in kɔnɔna la. Maa 20 o de su kɔni yera min ye maa 9 ye olu ɲɛnɛman sera ka labɔ. N'i ye bateau in ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ charbon lɔgɔ fo ka se dumunifɛn kɛnɛw ma ale ni jɛgɛ o n'a ɲɔgɔnna caman o de kɔni tun bɛ bateau in kɔnɔna la. O sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ bateau in kɔni tun fara kojugu. Doni min tun b'a kɔnɔ o doni ka giri bateau in ma o de kɛra sababu ye ka a dafiri. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen kan hali bi k'a ɲini k'a dɔn maa minnu bɛ ni dɔw bɛ ji la walima n'a sɔrɔ dɔw fatura walima ni kasara hakɛ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ka se ka o dantigɛli kɛ jamana kɔnɔdenw ye. CEDEAO ka jɛkulu dɔ ye taamafu dɔ kɛ ka taa Niger jamana kan. U yɛrɛ ka dantigɛliw la u y'a ɲɛfɔ o cogoya de la ka sababu kɛ olu wulila ka na Niger. U selen ko Niger min ye Niger camancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye Général Abdurrahman Chani ye u n'ale ma se ka ɲɔgɔn ye wa Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Bazoum o min minɛlen don u n'ale fana ma se ka ɲɔgɔn ye. Nigeria jamana ɲɛmaakɔrɔ min bɛ nin tani ka sigi la ni ale yɛrɛ tun y'a jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye Abdulsalami Abubakar ye. Ale ko nin ko in kɔni kɛra olu bolo dabalibanko ye. Olu ye tani ka segin kɛ fu ani falaki u ta kun ma se ka ɲɛnabɔ. Olu bɛna ɲɛfɔli de kɛ Général Abdurrahman Chani ye. CEDEAO maaw ka hakilina ye min ye ka sanga Niger yɛrɛ fanga ta cogoya ye. Hakilila jigila CEDEAO kɛlen bɛ ka dantigɛli kɛ k'a fɔ dimanche de bɛ Niger fanga dafiriba ninnu bolo u ka se ka Mohamed Bazoum sigi a nɔ la. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an b'an filɛbaga mandu fo sanga ani waati Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka se Segu mara bɛɛ lajɛlen ma ko Segu marabolo bɛɛ lajɛlen ni su aw ka mɛn sini ɲɛna sɔnna ma.